muso tele kanubagaw assalamu alaikum bismillah kunafoni kɛnɛ ka kɛɲɛ bi ntɛnɛn don min marisi kalo tile 8 san 2021 o min karo k'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ selekena ni muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni o ye ayiwa 8 marisi ye min karo k'a fɔ o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ka foli ani tanu ta ka se musolaka bɛɛ lajɛlen ma min ye bakuruba damadama olu filɛ nin ye o don kelen hukumu kɔnɔna na sa min ye Canal Plus ale karo k'a fɔ lajɛrɛ kɛ o hukumu kɔnɔ ka taa se min ye Planète Maaw ikaro k'a fɔ olu ye sigi kɛ ka ɲɛsin ikaro k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ma ninnu ye bakuruba damadama ye ikaro k'a fɔ min ikaro k'a fɔ n'an bɛna walawala sɔɔni aw ye aw dangana a ka kunnafoni kɛnɛ kan o tɛmɛnen halisa 8 marisi kelen hukumu kɔnɔna ni o ye ayiwa don kɛrɛnkɛrɛnnen musow tɔgɔla don ayiwa min ye Planète Maaw olu ye nin don kofɔlen fana ɲɛnamaya ayiwa ni sigi ye ayiwa u yɛrɛ dagayɔrɔ la sa dagayɔrɔ min ni o ye AJDP o dagayɔrɔ min sɔrɔla ka na o la an ka jɛ an k'o lajɛ Umu Sako ale ni Cheikh Touré fɛ Plan Mali ye entreprise plateforme ye min sigilen don diɲɛ fan 14 bɛɛ la musow kama muso bɛ dɔ kɛ baarakɛla muso donc Plan fɛ ye État ye donc muso baarakɛla bɛ kalannen t'a la kalanbali t'a la hali muso minnu bɛ feere kɛ yalali feere en tant que bɛ baara dɔ kɛ ça veut dire d'entreprendre Plan fɛ bi dayɛlɛnnen don i ye an ye tile 3 ɲɔgɔn dalajɛ min kɛ a kun dabɔra pour que musow bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan muso baarakɛlaw k'a yir'u la k'a fɔ bana min b'an kan bi n'a bɛ diɲɛ bɛɛ kan n'o ye coronavirus ye coronavirus kɔnɔna la i b'a sɔrɔ sa bɛɛ dalen bɛ so ko coronavirus ye mago sa coronavirus kama an tɛ ka wari sɔrɔ an tɛ ka se ka baara kɛ k'a yira mɔgɔw la hali coronavirus kɔnɔna la i bɛ se ka baara kɛ mais mɔgɔw bɛ se ka stratégie de falen i b'a sɔrɔ fɔlɔ n'a sɔrɔ i tun bɛ yala de ka feere kɛ ou bien client tun bɛ to ɲɔgɔn kan o tɛ ka kɛ sisan mais solution wɛrɛ b'a la donc ka mɔgɔw informer kosɛbɛ coronavirus kan ani ka tila k'a ɲɛfu ɲɛna fana o période kelen kɔnɔna la kuma min na mɔgɔw bɛ ka kule ko wari tɛ yen i b'a sɔrɔ wari bɛ yɔrɔ dɔ la mais il faut que i k'a wo dɔn pour que i ka se ka se wari ma donc an ni muso ninnu former o de kan ni tile 3 in kɔnɔna la bi 8 marisi ne kɔni bɛ min fɔ musow ɲɛna 8 marisi dan ka na kɛ ɲɛnajɛ ye parce que sisan i b'a ye k'a fɔ muso bɛɛ caman ka faamuyali ye ko 8 marisi kɔrɔ ko n ka na tobili kɛ n ka na baara kɛ ou bien an ka taga balani show kɛ an ka taa nin kɛ non ne fɛ 8 marisi yɛrɛ de y'an cɛsiri don belebeleba ye parce que o y'an ka baarakɛ don ye donc ne b'a ɲini muso bɛɛ lajɛlen fɛ 8 marisi an ka na kɛ ɲɛnajɛ dɔ la dɔrɔn na an ka baara kɛ 8 marisi kɔnɔna la donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko bonne fête à toutes les femmes du monde. Alisa 8 marisi ni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen musow tɔgɔ la min karo k'a fɔ muso tele yɛrɛ ni o bɛnna ale ka san 1 ma min karo k'a fɔ sigi kɛra Hôtel de l'Amitié ale kɔnɔna na ni karo k'a fɔ o ye conférence ye ale ni karo k'a fɔ surafana dun nin kɛra sibiri don marisi kalo tile 6 min sɔrɔla ka na o la an ka jɛ an k'o lajɛ 8 marisi n'o ye diɲɛ musow tɔgɔla don ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye ne bɛɛ bɛ muso tele ka sɛngɛlen ɲɛnamayali ma o de hokumu kɔnɔna na muso tele ye ɲɛnajɛ dɔ kɛ sibiri don marisi kalo tile 6 san 2021 Hôtel de l'Amitié la baara caman kun bolodalen don o kɔnɔna na i n'a fɔ jɔnjɔn dili an dɛmɛbagaw dɔw ma muso tele kanubagaw nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn muso tele ale sugantili la an b'a fɔ aw ye a san bɛɛ Ala ka san caman yira an na